ko parce que ko ngombe diko fe o ko me dani fana fu ni ndoro bubula ma do bangila bubula ma juruta bubula ma ta marsin bubula ma delika ta fama fe o fama te ko ne segi fe ki kan india o fama ma da te da o parti politique te mali ko no ko ne tarika so ko yen fladron do no de kama o ben ni diko kama o ben ni dani kama ni fladron do mais nous ko ben fe ngam ngam baulawa ntemba ula mou supporter de bout en bout de bout en bout droki te o ya solo ne be droki do téléphone te o ya solo téléphone be ne bolo président ne ka club président historique kasoke téléphone be santa kalama ale de nwele quoi ko Mamadou Touré ka téléphone sanka dia kuro abe wa binani yona e loko ku ngono kado be kanga bo America na dinema kado kodo wa na tungari ne ndelo sentela ndona horonya te dabara yo horonya e ke waledi ala e mami madia matise ko magoya odela nimbora yororo l'imam bubula l'homme intègre bubula ne l'info radio la ma fo bana kono dai la di ke tamba kiko défi ambe madafu tumbe gine ko terial ndaka wuli tiri kasim ni maga ko krokelu ka bampe ka bismillah yemme kiko défi na tigi yon sutara ala ka sampren giga tigiga na de la ka duro medine ma parti politique nyama do ou bien fama do o fama ma da te da ne be sani te do ne kono nyenga laidu ta ala e na be ke dongo ala kan nibo nyo laidu ta ala e nyenda ni do na ni ne mariam jamfa dongo do ko be fenyini u jamfa kan do ko kamine duguma ou bien katam ne yorola ni kana boy kan fa ko do kan yira mariam na chebe bise kanin fo PDG la sana la we chebe de ni fo de o kana ni Qur'an ambe ngamulo da ka do bulo be noro Qur'an la Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Président ni e ban be réseau ka ikana fo ne te réseau ka nu yen ni ni akan ana foi anga bedi ala malaka ka barake dron ni bubula be kalone kan ala ko irana ni bubula be chiere kan kaya ni di fantaw ni mali so na zuma ala kana ndugu se nena aka kena ma utesena wallahi samba kele utesena parce que muna ne ya to fantaw ni mali so rasui kamba fen bula makadima chamaeme kumba dabo apo mawe ko betisi ka ke bubula e ka dia to ki bala ka mubli to ki bala ka horonya to ki ibba ka horonya mine ka fugariya ni na bele ya blai ko yeni ne tutala tatala dani de pari ko danama ala e dali ke tumami ako jombe se dana ya ko ako dugukolo amina ko alantisi ako sangolo amina ko ntisi hadama de gombi se ako nimma fara ere ka yetisi diko abe kanga bu munu nyoro mara kono kuno ane buye baroge ko ka 4h du matin se sokomada na be wuli abe do bamago abe kera ko mi diko kile ne be mali gono ya Ote danama ta bebe muso jamana ote danama dulo kibe muso jamana ote danama muso rabe muso jamana ote danama manyu mandeka na laidu tinya ample dinga min kono ni tagaro ke jamana la jamana bloquele no iba don jamfa min dara MC moka billahi
e ni maaw ka jɛ su tɛ tile tɛ gazi bɛ fili u kan fɛn bɛɛ bɛ fili u kan k'u minɛ k'u don kaso la ka baara tigiw la k'u wele dibi la k'a ye n'a ko n tɛ na ne ye hɔrɔn de Mutakata ninnu k'olu janfa tile gangan n'a min taara don sɔrɔdasiw la aw kana sɔn ka ninnu ta an filɛ kɔlɔba de kɔnɔ nin e bɛ jɔ ko M5 est mort de sa bonne e de sara sinon M5 bɛ yen e bɛ se ka M5 faga ni dabara ya e bɛ se e de M5 dilan Mutakata ni fɛn ninnu u su ka fisa ye ko ne de ko ten walahi ɲɛnama tɛ u su Mutakata Modibo Sidibe Mohamed Ali Badjili minnu b'a kɔnɔ bi ani Choguel ninnu u su ka fisa ye parce que olu ma kan fila fɔ kelen pe an tɛ IBK fɛ IBK taara an bɛ to opposition na ka maliyɛnw ɲɛji cɛ bi an ɲɛji ma cɛ an ɲɛ de cira po n bɛ kalan kankari min da sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye a y'aw kɔlɔsi dɛ tant que sɔrɔdasiw ka wari ma verser banque la tant que sɔrɔdasiw ka wari ma taa banque la komi tɔw a jɛlen n'a ɲɔbali mɔgɔ tɛna foyi don a la tuma dɔ la 1000 bɛ tugu u ka wari la tuma dɔ la 600 sarani tɛ foyi bɔ wari bɛ kan ka di baara gɛn tanbaliw la 1,000,000 1,100,000 1,000,000 ani 1,100,000 ni 500,000 1,100,000 bɛ di yan 1,000,000 bɛ yen fɛla la bandaw n'a ka kan parce que bandaw ye yɛrɛ wolo ye bandaw ye halala ye bandaw ma min k'a tu mais i ma fanga min ta maa wɛrɛ de y'a ta k'a d'i ma ne ko e bɛ min kɛ e tɛ se k'o kɛ dɛ sinon an bɛ bandaw dɔn de bɛ Musa tile la ka jamana bɛɛ colonɛliser ka yɔrɔ bɛɛ kɛ colonɛliw ye kɛlɛ bɛ sen na o don na Tchad militaires bɔra u taara Pogo don maa 70 k'u faga ka don ni sɔrɔdasi min sara saga kɔnɔbolitɔ dɔ bɛ d'o ma ni 20,000 ni malo bɔrɔ 1 e mana kalo 1 kɛ u bɛ gɛn ka bɔ kan kɔnɔ n'a ka di muso ka taa sunkurunbaya kɛ i bi denw bɛ balo cogo o tɛ dɔn o jamana halagilen don o jamana tɛ taa ɲɛ hakɛ de kelen bɛ ka jamana in kɛ deri ye koyi ni dana dara min kan ko n'o nana ko b'a dilan o fana b'a yɛrɛ bɛn a n'a balimaw ka fanga bɛɛ k'u ta ye k'a dun ka ɲina dɛsɛbagatɔw ni fantanw kɔ o de filɛ k'an se nin yɔrɔ la yan a ka bon hakili ma ne y'o ɲininka k'aw tɛ Diko fɛ min na o tɛ se k'a f'i ye o u ni ju t'a la o ayi a kunkolo man d'an ye dɔrɔn Ala ye min k'a ye o man di i ye i bɛ Ala de kɛlɛ maa si tɛ se ka Ala kɛlɛ Ala sɔn i b'i yɛrɛ sɛgɛn nin ka Diko Mohamed Diko i ka foli bɛ yan Zainab Bidin i ka foli bɛ yan ko walijo fama Diko kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye Adama ka wusu ko walijo ɲɛmɔgɔba nabi kilo Mamutu Diko la ka wusu ko walijo ɲɛmɔgɔba Diko bɔra a jɔni ni jɔni na ya ka wusu ko walijo fama Umaru Diko wolo de Mamutu Diko yo ka wusu ko walijo ɲɛmɔgɔba Amaso wolo de do ya ka wusu ko walijo ɲɛmɔgɔba ajayo ka wusu ko walijo ɲɛmɔgɔba Adama tuti président ne de la ka f'i ye o Dani de Paris bu min bɛ di saga ni baw ma ni misiw n'olu kɛra ɲintin kɔnɔ u bɛ commencer ka kasi k'u ni yɔrɔ dun na jamana in filo de kɔnɔ yan c'est-à-dire e ma ko in faamu wa kɛlɛ in bɔra yɔrɔ maa si ma ye n b'a bara ci bi sama bali a y'a lamɛn M5 mɔgɔw ka kɛlɛ min y'a tiɲɛ i b'a dɔn Diko ko k'a bɛ don misiri la répondant tɛ yen sɔrɔdasiw man fɔri Diko de ɲɛ o b'a fɔ Diko donna misiri kɔnɔ sisan a banna an ka foro kɛra an ta ye o de nana ni janfa ye wallahi ni Diko tun bɛ M5 la jamana bɛ taa la cogo min a tɛ kɛ ten
wallahi tallahi u y'a dɔn bi ko Diko tɛ M5 kɔnɔ k'a donna misiri kɔnɔ o de la u y'u disi da u disi la sinon ka Diko to M5 kɔnɔ han u tun bɛ nin kɛ yan wala répondant de tɛ Alpha Yaya Diallo 1850 10 octobre 1912 à Nouadhibou. El Hadji Dani Belebeleba. El Hadji Dani Belebeleba. Paris. Jason, encore folie vert. Amen Ndiaye fo. Tidjani Ndiaye. Alpha Yaya 1850. 10 octobre 1912. Ni bɛɛ tun kɛra kelen ye mɔnɛ bɛ dɔw ba faga madame Wolokɛ min y'a jɔ olu y'a kanw fɔ aw ye k'a kan baw ye olu kanw wolokan ni tɔw ka kɛ kelen ye o tuma Ala b'an tila yɔrɔ fo f'a ka danfara don an ni ɲɔgɔn cɛ maa min sɔnna Ala ye ka sɔn kira ye ka kɛ Ala ye sans condition Ala b'i bila i bɛ cɛw dan kɛlɛ in bɛɛ filɛ ne wulila k'a bɛ fanga nɔfɛ ni Diko tun ko a bɛ kɛ Mali transition kuntigi a bɛ kɛ a ko n tɛ se belebele in dalen bɛ Buye fɛ yen a bɛ wuli bi a bɛ se yan ni maaw tun tɛ ɲɔgɔn ye maa tɛ kule maa la Ala ma fɛn kɛ minnu ye dɛ olu de bɛ kule ni ninnu na mais a ye fɛn kɛ minnu ye olu tɛ kuma o olu bɛ ko to Ala bolo Ala k'a ka baara kɛ o kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la n'i ye Mali sɔrɔdasiw ye rangers b'u sen na marifa b'u bolo u bɛ san kɔrɔ u bɛ neige kɔnɔ hali neige tɛ na yan u bɛ gɔngɔn na u bɛ tile kɔrɔ u tɛ musodiya dɔn u tɛ dendiya dɔn u tɛ fadiya dɔn u tɛ badiya dɔn u ni di Mali ma pour Mali ka kisi anw ka balo ni fɛn ma k'olu ye jamana ye fitiriwale den jamana de ye wallahi ni fɛn ma kɛ Mali sɔrɔdasiw ye jamana ye fitiriwale den jamana de ye ko ne ko ti n'a fɔra e ka sa e bɛ sa mɔgɔ 30 ni kɔ fagara o don na o la don o don tile fila o fila i b'a mɛn ko sɔrɔdasi dɔw fagara mun de la aw tɛ taa cɛya kɛ n'o fana wari nana 1000 bɛ bɔ a la ou 600 wari bɛ na ma ti taga yɔrɔ foyi don a la u b'a wele ka bila enveloppe kɔnɔ bɛɛ ka wari bɛ bi banque la de ne bɛ min fɔ Asimi ni Bandaw ye yan'aw ka taa a ye sɔrɔdasi bɛɛ ka salaire bila banque la sinon u bɛ kan k'u ka wariw tigɛ tigɛ u t'a kun ni juru yɛrɛ don a la jamana in bɛ halaki dingɛ de kɔnɔ parce que fantan bɛ kasi yɔrɔ o yɔrɔ yatimɛden bɛ kasi yɔrɔ o yɔrɔ setanden bɛ kasi yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ t'o jamana la e b'i ka warinin sɔrɔ e bɛ taa dugukolon dɔ ta i n'i ka denbaya k'i bɛ t'i ma da ye pour ka kisi bi désert de bɛ taa don la k'o bɛɛ ci ko zone aéroport ti ye Abidjan aéroport bɛ capitale kɔnɔ de port b'u ye Guinée aéroport VZ a bɛ dugu kɔnɔ de Togo aéroport bɛ dugu kɔnɔ de mais olu m'u ka yɔrɔ ci dɛ ko zone aéroport ti ye mais min yɛrɛ y'a la kojugu ye yɔrɔ ci u sera Mamadu Hawa Gassama ka yɔrɔ la u y'o to ka Kidalibugu to yen ja maa ka fisa maa ye Mali la koyi Mamadu Hawa Gassama de y'a fɔ o don na Peace FM k'u ma sɔn k'ale ka yɔrɔ ci ko mun de la u ma ci u k'a ci n'u bagara fantanw ma nin de ye hɔrɔnya ni danbe ye mais an bɛɛ sigilen bɛ ka bɛɛ lajɛ ka jamana a bɛ kan ka taa tiɲɛ dingɛ kɔnɔ n'i kumana a ye kɔlɔsi yɛrɛ la n ko mugula bɛ 63 la n'a ka di bi bɛɛ u ka mugu ci na wallahi n ka foyi t'a la n'u bɛ n faga tiɲɛ fɔ in na n b'a fɔ kabiri u nana fanga la a ye Hasimu ɲininka ni ne sera ye
a ye wage ɲininka ni sera a fɛ yen, a ye jaw ɲininka ni sera ye, a ye bandaw ye ni sera ye. An tɛ taa faama fila baro, an bɛ Ala de baro. An b'o ɲini Ala fɛ, Ala k'o k'an ye, a n'a ka kira sanuma ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Fo cɛw dɔw de ka sɔrɔ min bɛ tɔn ɲɛfɔ jamana in kɔnɔ. An bɛ dɔngɔnɔw ka Nuhu Togo fo, Badabada Nuhu Togo, k'a daminɛ kunu, hali bi a b'a kan. An b'a fo ka wale ɲuman dɔn. Mali Kulubali le justice ye i ka foli bɛ. Mali Kulubali a nana justice la a ye min kɛ bɛɛ y'a ye. Zumana Sako Ɲamina Dangele, Zumana Sako l'homme propre, Zumana Sako zéro national. I ka foli bɛ a ɲini i ka maaw. Caya tɛ o, qualité de fɔra. Caya tɛ dɛ, qualité. Zumana Sako i ka foli bɛ a. Capitaine D, Modibo Sidibe a bɛ munumunu na. Ala y'an sɔn mais an y'an ban. Ala bɛ maa sɔn i b'i ban la o. Maliyɛn y'u ban de. Bi ɲɛ b'a la waritigiw k'u bɛ munumunu na k'olu b'a fɛ ka kɛ président. Jamanadenw n'aw ye M5 mɔgɔw to yen, ka Mali Kulubaliw to yen, n t'a dɔn a bɛ kɛ candidat ye. Ka Zumana Sakow to yen, k'aw bɛ taa nɔrɔ waritigi la ko parce que wari b'ale bolo. Wallahi, aw ye M5 mɔgɔw janfa, aw ye jamana janfa ka fantanw janfa. Parce que o de natɔ don, wari bɛ maa min bolo, o de bɛna jamana in mara o ye. Kɛmɛ t'e bolo, e bɛ 5000 sɔrɔ, e tɛ taa voter ya. Wa a ka ɲɛ a ma ye, e mago t'o la o. Wari kɛra e poche kɔnɔ, o de ye jamana in to nin dingɛ kɔnɔ. Minnu ye kɛlɛ kɛ kunu, ka don kaso la, Mamutu Cham, Victor Si, V0, Mamutu Cham, Kauru Dukure, Cɛbilen Dramé, n kɔrɔkɛ PPR, ko n b'a n'a ka filaninw fo. A caman Bakari Konimba Tarawelew, Konimba Sidibew, k'a kɛ faso ye kunu, PDG Lassana Tarawelew, Mani Jenepo, k'a kɛ faso ye kunu pour démocratie ka na. Démocratie nalen, Umar Mariko ninnu, a n'a terikɛw, Ismail Yorodigo, bi k'olu sɛmɔ jamana la k'a di binkannikɛlaw ni waridunnabaw ma. O jamana tɛ taa ɲɛ, o jamana haramunen don, ko ne k'o ten. Wallahi ko in bɛ kɛla cogo min, an laban b'an bolo k'i fa nɔnkun na. Ni kɛlɛ in kɔni banna tan, ka nin kɛlɛ kɛ M5 la, an tɛ a banna, ka kɛlɛ kɛ Mamutu Cham ninnu kɛrɛfɛ, ka kɛlɛ kɛ Victor Siw kɛrɛfɛ, ka kɛlɛ kɛ Ismail Yorodigo kɛrɛfɛ, ka jamana ta, ka taa di maaw ma ko se b'u ye, ne tɛ n ta yafa. Ne tɛ n ta yafa dɛ, wallahi n t'a yafa. Ni jamana taara nin bolo kan, k'aw bɛna ta ka di waritigiw ma, ou bien se bɛ minnu ye, ka fantanw to yen, minnu bɛ se ka jamana in redresser, k'aw ban k'a d'u ma, k'a kɛ ɲɛtɔnya ni nabɛlɛya ye. A y'aw hakili to nɛgɛ kolontigɛlaw la Manakura sugu la, a y'aw hakili to bintigɛlaw la, ka balo halalaya la, ka sa halalaya la, ka jamana nafolo haramu. Sɛnɛkɛla b'a ka bugu tufani na sisan, a b'a ka sɛnɛ la, a tɛ ji ɲuman min kɔlɔn, a tɛ lumière y'a ɲa lampa pétrole bɛ bougie, a bɛ wotoro, a b'o l'impôt sara, n'a ye wotoro l'impôt sara, a bɛ fali l'impôt sara, a bɛ hadamaden nisɔngɔ l'impôt sara, a bɛ ji sara, a bɛ engrais san, o mun bɛ t'o ta la, o ta kɛra mun ye Maliko la, bɔ fu sa fu. O wari de bɛ tila ka minɛ ka na di barankɛ tanbaliw la jamana kɔnɔ, u n'u ka veste kunkurunin ninnu. Tu sais, moi je viens de Sorbonne, Paris Dauphine. Tu sais, j'ai étudié Victor Hugo, j'ai étudié pour tout parata popa, pokuma dama, olu de jamana ci. Billahi ta'ala. Kalangela betere, mora ka dɔw fɔ olu kalannen don. Victor Si bi a bananen don, b'a ta de ka na n'a ye. V0 ɲɛ minɛnen don a den de b'a bolo. Est-ce que Mali mangan ka milliard de ninnu ma? Commando para te para ye, kida te kidali, tawdeni te tawdeni, k'o kɛ pour faso denw ka lafiya. Bi pituru wale jamana de kɛlɛ bɛ k'olu fili kɔfɛ, u bɛ kan ka boli waritigiw ni naamiw kɔ. Ne ye nin fɛ, jamana ni siyɛ da ka gɛlɛn ni hadamaden, o jamana tɛ bɔ nɔgɔ la fo ka dunan wuli. 400, siyɛ ye 800. E bɛ sɔn e bɛ bagan min dun o da ka caya ne ye, e ka bɔli ye mun nafa? Hali e ka sa o ma sɔrɔ.
n'u y'a d'aw ma a y'a dun n'u y'a d'a ma a y'a dun mais a ye mɔgɔw ta minnu bɛ hinɛ fantanw na minnu bɛ se ka jamana redresser capitaine Temodibo Sidibe député 6 u y'a bɛɛ minɛ a la o bɔra a ma bɔ a kan kan élection kɛra kɔsa in na Bafulabe a ka dugu a ma député 1 sɔrɔ parce que ale tɛ se kurutu ni karata comme Diko b'a fɔ cogo min président i ka n'i yɛrɛ sɛgɛn waritigiw bɛ jamana in mara yan miliyari b'u bolo fɛn t'e bolo e bɛ sɔ de kɛla daga la Laji Keyita e tɛ sari ɲɛnama sukaro tɛ ka sari la maa bɛ jɔ i ka 20,000 d'e ma e t'a kɔfɛla lajɛ koyi ayi e bɛ min lajɛ wari min b'i tigɛ kɔnɔ dɔ i bɛ taa bɔ ta tigi i bɛ bɔ tuma min k'a fɔ k'a y'i faga fɛn de d'i ma o b'a sɔrɔ c'est trop tard jamana in n'a ma redresser a ma ɲi dɛ sini lahara an bɛ mɛn Ala ɲɛkɔrɔ tile la n'a fɔra fantan tɛ balo jamana min na fantan ta tɛ foyi ye tɛ se ka furakɛ lopitanso ɲɛnama la a tɛ se ka furakɛ lopitanso ɲɛnama na wari t'a bolo courant bɛ tigɛ ji bɛ tigɛ e ma énergie ministre mankan mɛn a ka ni juru kɛra maa min na ko olu bɛna pénalité ka kan ka bin e yɛrɛ kan o e bɛ kan ka mɔgɔw ka courant tigɛ fɛn de b'u bolo aw ka compteur carte bɛ don min na mais courant bɛ tigɛ olu la mun na juru de b'olu la i sago e fana kan ka o pénalité sara ye c'est-à-dire ko in ye nin ye quoi ni min bɛ dangan na dɛ n'o nana fana o b'a yɛrɛ yira k'a fɔ k'ale bɛ yen k'a sɔrɔ u tɛ yen yɛrɛ kabini u nana u ye mun de ye ne ma foyi de bandaw de ye jesi jogo bɛ sinon ne ye mun ye élection min tɔ ye 10 mois hali bi chronogramme na a bɛ kɛ don min o ma fɔ hali bi e ma cɛ dɔ burankɛ mɛ ko hali n'a ka di ko dɔ bɛ fara transition kan a b'ale kun na k'a ta de ye Mali ye quoi an bɛ papier yɛlɛma k'a sinu nati e ma deli k'o fɔ ye n ko fa 2 bɛ yen n k'a tɛ kɛnɛya a t'i bolo i y'a sɔrɔ a b'i bolo a banna o fa 2 tɛ kɛnɛya 1,000,000 ni 100,000 a ka pobile in feere a tun b'o sɔrɔ a kalo kɔnɔ ne maa min kɔni nana a ye 1,500,000 bɛ d'i ma wariw bɛ d'i ma i b'i munumunu kɔni e kɔni b'a fɔ de ko ka to sen na quoi so welela sotigi den na mɔgɔ min fama falikɛ mara ni dɛ so welela fo n'a dɛ jurukisɛ don a bɛ nɔgɔ kɛ n'i y'an ka sɔrɔdasi ninnu ye fu ɲina b'i minɛ walahi talahi i ɲɛji bɛ b'u nɔfɛ tuma dɔ Adama Jara cɛw bɛ yen Mali sɔrɔdasiw an b'u fo i bɛ 1 an ka dɔnkili labɛn i bɛ dossier donso i bɛ dɔn 1 an Mali sɔrɔdasiw fasa bɛ i bɛ tila k'o k'a la an bɛ barika da an ka Mali sɔrɔdasiw ye kɛ dɔ burankɛ tant que a ma M5 mɔgɔw to yen minnu y'a kɛ kunu ka don kaso la u tun bɛ ɲini ka sa k'u ka cabinet jini k'u bila sɛgɛn kɔnɔ mun tɛ ka taa tant que a m'olu to yen n'a bagar'u ma n bɛ na n bɛ kuma a kan Famara k'a ka banfulanin jɛngɛ o k'a ka dorobibanin cɛ k'a kɛ tan a ye na caméra kuma t'a da o Ben terika fɔ Boubacar Ɲare armée de l'air kun coiffela de don ale bɛ kun de coiffer NCC bɛ armée kɔnɔ c'est trop ne ni maa ka di e bɛ kɛ e ka garadi bɛ yɛlɛ dɔrɔn de ou bien ne ni faama ka di e ka garadi bɛ yɛlɛ chaque togo la Britannique militaire an ka bɛɛ di Ala ma Ala de bɛ se kow la o ne bɛ namiya la faama ninnu kɔ u bɛ ka garadi la yɛlɛ polisiw ka ko lajɛ o don na ye minnu sen t'a la n'u k'u t'a la olu de labanna ka tila ka ye minnu k'u b'a fɛ k'olu bɔ a la e ni Ala cɛ jamana in bɛ bɔ ni halaki in kɔnɔ ne ka concours kɛ ne ka bala la a ka di ne e min m'a kɛ e tɔgɔ bɛ yala min ko a b'a fɛ u y'o bɔ a la c'est à tous les niveaux
Amanga bla jamana nguna ma chama meta frontière la de wallahi la di keita ibe clé ou bien bi ibe clé ou ku wetige tuma do la bi nyiri kan nyini ngali ga yala ni adama jarani jamana indanga nente kwa ama danga de fama jugu de be kanga jamana ina seni yoro la anga examen ke ne raba do ima passé ne ka traque ke admira ka fantan kule boala ka tege jande takadu o jamana tachine no kone kuti ba mo be jamana danga ba danga bimba danga si nyena maya saya kapsa ni nyena maya mali kono e faba ka wuturo fere e faba ta ka misi daba misi Sénégal misi fere ka da de ma ko ka ke policier ko ka ke gendarmerie o be passer o be ka ko se mola ka tabulu jandin ba do ta ko do bulu surun do ko kanga makuni nganga be saya sanini nanga hera be mama bulu datu ku ikana dama nanga hera be de bulu da bariki ka da kari ika klefi bente mani bo sama bali lomo ne ti din patriots ba foka wala nyuman ndenu ngoro gere jonguna akorota tu nous donnes la force de vivre. Ida ibe sorra su fasakala iya sorda solondo mama dala Fougoula, tu nous donnes la force de vivre. Laji ke janga mbo krepelala amanga chokoroba fo yoro siribe eza ika folibe Basiru Jara Pancho El Bravos Kamuso fo Kajatu Kulubali Yakuba Traoré Fréquence 3 Yakuba Esclave. Dani de Paris Yugubana Doso Bolilo Ladi Ketanga and Dengrabe Present I Dengrabe Dongonore ABC Suya Kodi like Dengrabe Adamanjara Inika Chainika Kepini Dengrabe Prince Mbarga Ulu de Senina Tando la 27 ans, nyebe miliana ubulo ye. Ambaga muso babo Nasira Sako. Nasira Sako ika fulibea. Kakalu barka daye. Kachigiya barka daye. Ni dona kangono Adaman Jarabe munye Ibengande ngamferela ni tamatu Torasi muso Usigile menogo chela Uche ube beloti bola kerepe Ni tara kati kangono sisa Ibeta sorobe beloti bola Bugu soni Bogo Ube loje bogo de la Itemeto ibi panji kuna Para ken tambal minu te genye jamana nguna balontana beta million mugambe duma ni sokele torasi beta foi ke dama beta ka ganga bo kangono ko bubula ka tuko ko nte tuko ko be nte tuko ko tini fanga manana ni mani ko imbo mbi kala foki tachi wajom mesa e de la ga me ko ma sara kana o ma be do kasula ka bo bagar tukula ma bo ma woro webo e de la game ko matara sakatra kana o minu be saku deun to amulo minu be saku muso to amulo anga mako ka anye bala ka boko bimbe kanga kuka ndema kunde
C'est le commandant en chef des forces armées du Mali, Nedou. Le maréchal, le général, le chef de guerre, le haut commandement militaire de Diko, c'est moi. Korasbini Musomifo, Kadijalo Babarka Kanuna, Billahi Betty Segaketinitigi, Harabuli ni Duna like Bewala. If I don't control, I get down to Kumamuguni in you. Ah, I not a dollar, that is you. Oh, Anika Dayo. El Haji Laji Keita Karchemali. Siriki Jombele, Ali Jombele. Enganale, Sorasuna la. Enganale, Karatete. Bapin Traore, Bamananke na Dusu Dalembe, Kuluba. Sans payer, Adraman Sangare, sans payer. L'homme dynamique, patriote, Anna Beck, l'un nous gagnons vers. On tagera et Maman Yagalenga Kanunga. Ambe tukuko nu ya soro betla ku singa kanta hotel Sekou Maïga Koulibaly Ismaël Samake, mon fils bien-aimé Ismaël Samake Kalabangoro, Madame Karim Traoré Aminata Diallo, Dakaouli Teri Bié Siribe, Wassoulou Bié Siribe, Yacouba Koulibaly, quartier Mali Boucher, Modibo Koulibaly Boucher international, Yaya Koulibaly, Issa Koulibaly Koulouba. Ema me orona ko bendo kera ko sorasi basa ba maroko luka warko ko fistif maroko ala sidari jamana ya wallahi ambe koko la na manyesi sorasu kwa koma nambe boni ndinga ngona ala kana heradia billahi tallahi ambe koko la na manyesi mali sorasuma harni bije bebe takaduma billahi tallahi ante boni nyeni ngona parce walden do de besa umusonuka yatime duntu na fura ko warbe kanga di baranken tambaluma akabo hakilima hakilite sonima Côte d'Ivoire la cour soldat de premier cas il a plus de 200 000 francs par mois il y a un adjudant chef au niveau na wabina ni wabla malobesa nyobesa ibe tondi fama ibe to ke essentiel mon betu ibolo kaloma na sa foi abe pamfilita duruta Sanogo naka ko be kono na na we prince sanogo au mina na au ki yana ka di politicien ma au te sora su ko be regle folo na yana una ku yodi hasimini bandau yana ka ta ai sora su ko be regle minu ga wayi wa mu ga yako wa bi woro minu ga wari wa bi woro ayako wa kemeni wa mu ga minu ga wari 1 million ayako 2 million abi ko hera be siera bete ebe sente kono abete o dobe o lui barakela o deu katika ko dangile belle cerveau ale maraga warla magistrat intégré digne nana kase ubi magma Gabriel ubi 1,5 million kabako zu cette espèce gira watanduru kalola numbe million gileni wage meda ne ma vengo kelembe tunyele ya ibeka e dudu Aminata dia Karime dudu buba dudu ay takboy buba fana awe nami au kaboy oh sisa uwe rebala buba fana debe sisa jelibayala babe ginyi nga buba fana debe fatara la sisa ko en kongo de tunganula do ye mugo nege kambla kelela reza ba kalama tumaro la ne kungulo be sofe pombe jibon kuna kajige nga samara ko sila ni miri ko ina tumoro la beke ko mi ka juru do ila ki ira faka kwa wallahi ye kele kamina
ani san bɛɛ k'a fɔ ko de san bɛɛ n'a ka burusi ba a ye burusi mɛnɛ a don i tun bɛ yen a bɛ burusi 100 bɔ ko pɛ nana olu bɛɛ filila kɛrɛfɛla la baarakɛ danbali dama dama bɛ k'an ka faso fɛn bisi ka dun Karim ni IBK taara o jamana ɲɛna jamana bɔra dingɛ kɔnɔ a kurantigɛ baden tɛ yan hali kunu u ye torokɔrɔ tigɛ solution t'u bolo wari de tɛ yen k'a don gasoil la mais wari bɛ yen k'olu labalo wari bɛ yen k'u ka indemnité wari b'u ye k'u ka voyage kɛ o ma fara o ma o fɛrɛ l'u yɛrɛ de ma sabula i bɛ taa